رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في السماوات ولا في الأرض وهو السميع العليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم، سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, k'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye, ka kisi ni nɛɛma deli Ala fɛ ka kɛ kira ɲɔgɔn sɔrɔ bali kan. N'an bɔra yen, an b'aw bɛɛ lajɛlen don kiramantoya la, ka deli Ala fɛ Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Alakiraba ko ka bɔ juma la ka na juma la, o ye jurumu yafa ye, Ala k'o d'an ma. Ka bɔ sunkalo la ka na sunkalo la, k'o fana ye jurumu kafari ye, Ala k'o kɛ ne n'aw ye. Ko nka bisharti n'an y'an yɔrɔ ma janya ka bɔ kabayira jurumuw na, n'o ye jurumu belebelebaw ye, Ala k'an dɛmɛ an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ o belebelebaw la. N'an bɔra yen, aw ma fili, aw b'aw ka émission mandi sanfɛ, Nawafili Ramadan, sunkalo su ɲɛnamayali ni k'a tɔnɔbɔ, nafila minnu ka kan ka seli a la, wurudi minnu ka kan ka kɛ, kalan minnu fana bɛ kɛ o nafilaw kɔnɔ, aw filɛ nin ye o dili kɛnɛ kan. Yanni an kɛ bi su in na nafila di aw ma, sun min faridayara an kan, an kɛ an yɛrɛkun hakili jigin. Sun farida o ye fɛn saba ye, kɔrɔ fɛn saba bɛ yen, o ye wajibi ye sun kɔnɔ. Ni kelen ye o dɔ jɛn, i k'a dɔn k'a fɔ i ka sun a ma ɲɛ fɔlɔ dɛ. O fɔlɔ ye jumɛn ye? Ɛniyatu, a k'a sɔrɔ i bɛ ka sun in kɛ ni hakilina min ye, ni miiriya min ye, n'an ko a ma ŋaniya. F'i ka ŋaniya siri ka sun. Ŋaniya in bɛ se ka siri sugurudun waatiw, sunkalo yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya bɛ se ka siri ka yira Ala la sunkalo daminɛ, k'a fɔ Ala ne bɛna sunkalo in bɛɛ lajɛlen sun i ye. O ŋaniya bɛ se ka siri e Ala i ka yamaruya kan kama ani i labatoli kama. Ɔ dɔw fɛnɛ b'a siri sugurudun o sugurudun ka yira Ala n filɛ ka nin suguri min dun, dumuni gansan tɛ, n bɛna yɛrɛminɛ min kɛ tile kɔnɔ, yɛrɛminɛ gansan tɛ, mɔgɔ si ɲɛsiran ɲɛ tɛ, wa yɛrɛ yira tɛ, Ala n bɛna kɛ e de kama. A fɔ o de ma ko ŋaniya. O kɔrɔ i ka miiriya ani i hakilina k'o o siri k'o dusukun yira Ala la k'a fɔ nin ye ne ka ŋaniya ye, n bɛna kɛ e Ala ye. Sabu Ala kira ko baara bɛɛ ye ŋaniya ye, wa ko mɔgɔ ye fɛn min ŋaniya siri i b'o de sɔrɔ. Dɔ bɛ sun, a tɛ ka sun Ala kama, o de y'a to a fɔra i ka ŋaniya siri ŋaniya ɲuman k'a fɔ i bɛna sun in kɛ Ala ye. A filanan n'o ye sun farida ye, el imsaku, o de ye yɛrɛminɛ ye, an kulli muftirin, fɛn o fɛn n'a bɛ sun tiɲɛ, an kulli muftirati sawmi, fɛn o fɛn n'a bɛ nɔ bila sun na, i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen na. An bɛna tila k'o bɛɛ d'aw ma sigida wɛrɛw la. Nka ala kumaba dɔ ye dumuni ni ji ani negela misɛnnin caman, fo ka taa se haramukow filɛli ani haramukow fɔli da la ani haramukow lamɛnni k'i to sun na, nin bɛɛ bɛ se ka sun tiɲɛ. Ko tuma i k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ o kumaba n'a misɛnman bɛɛ lajɛlen na. O kumana fɛ, a laban o de ye, o baara in bɛ daminɛ fajiri kɛnɛ cili ka taa bila tile binni na. Min tolo el fajiri, ka daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ila ghorobi shamsi, ka taa bila tile binni na. Sun ŋaniya a bɛ siri daminɛ na, o kumana fɛ sun bɛ fo ka taa sun tigɛ, i bɛ to o de kɔnɔna na. Sun farida ye nin fɛn saba ye: ŋaniya, k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ sun tiɲɛ fɛn bɛɛ la, k'o daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na. Ala k'a minɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo, faamucogo ɲuman Ala kɛ o di an ma. Bi tun ye sunkalo tile saba don ye, n'Ala ye sini yira an na, o ye tile naaninan ye. O tuma tile naani su nafila an bɛna o de di. Sunkalo tile naani su nafila o ye arba'u raka'atin, arakan naani, salambilako fila, arakan naani, salambilako fila. Yakra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi, arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ kelen, arakan naani, salambilako fila, arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ kelen. Suratul kafirun, n'o ye kul ya ayyuhal kafirun, i b'o fɛnɛ kalan siɲɛ saba. O kumana fɛ, I bɛ 4 in bɛɛ seli nin cogo la k'a ban. N'i ye salam bila ya wahabu ya wahabu, i bɛ nin kumaden 18 siɲɛ 100. Ya wahabu kɔrɔ de ye sɔnniba masa, masa min bɛ suuruli kɛ mɔgɔ kan k'a walo i kan miliyari caman k'a d'i ma k'a sɔrɔ hali a m'i i ɲɛda filɛ, k'a suuru i kan dɔrɔn. Ya wahabu de y'o ye, k'a diliba masa, masa min b'a di dili cogo yɛrɛ kɔdan na, sɔnni kɔdan k'a suuru. O kumana fɛ ya wahab, i b'o kumaden 18 siɲɛ 100. N bɛ segin a kan, arakan 4 salam bila ko 2, arakan 4 salam bila ko 2, arakan 1 o arakan 1 fatiya siɲɛ 1, kul ya ayyuhal kafirun n'o ye suratu kafirun siɲɛ 3. O kumana fɛ dɔw b'a la ka ɲininkali kɛ, an bɛ sura minnu fɔ ko ni maa min tɛ se o la dun, ni e tɛ se suratu kafirun na misaliya la, n'i ma se o la, sura min ka nɔgɔ i ma i bɛ a remplacer n'o ye. Nka i k'i jija ka nin sura in kalan, o de ɲininen don, sabula dɔnnibagaw ma sura ninnu bila yen gansan k'a fɔ a ye nin kɛ sunkalo su 3nan, a ye nin kɛ su fɔlɔ, a ye nin kɛ su 10nan, u ma kɛ gansan. Mɔgɔ minnu connectelen don Ala la, olu tɛ kuma lankolon fɔ. Maa minnu tugulen don Ala la, olu tɛ kuma lankolon fɔ. U ye kuranɛ suran dɔw de ta k'u d'a ma, suran minnu dɔw kalanko 1 barajibaw b'u la, a dɔw kalanko 3 b'i n'a fɔ i ye kuranɛ kalan k'a ban, n'i y'a dɔw siɲɛ 4 kɛ a b'i n'a fɔ i ye kuranɛ jigin k'a ban. O suran barikama minnu bɛ yen, minnu duwawu jaabi ka teli, u Ala wele ka teli, u y'o dama dama de fara ɲɔgɔn kan k'a di an ma. Ala kɛ a kɛ an bɛɛ lajɛlen nafalan ye. N'an bɔra, an ye layiru d'aw ma k'a fɔ suntigɛ waati duwawu dɔ tun bɛ yen, alakiraba b'a kɛ. Duwawu in ye duwawu kalite damadɔ ye, nka an ye min kanu k'o d'aw ma nin sigida in na, suntigɛ waati alakiraba tun b'a fɔ Allahumma laka sumna, Allahumma laka sumna wa ala rizikika aftarna fatakabbal minna innaka anta samiul alim. A bamanankan, Ala anw sunna e de ye, wa an bɛna an sun tigɛ sisan ni e Ala de ka garisɛgɛ dilen ye. An bɛna sun tigɛ fɛn min kan, an ka seman sɔrɔ, an ka kodɔn tɛ, e Ala ka karabalen de don ka di an ma. Ala an sunna e de ye, an bɛna an sun tigɛ e Ala ka garisɛgɛ kan. O kumana fɛ Ala a minɛ an bolo, e Ala de ye mɛnni masa ye, e Ala de ye dɔnni masa ye. Nin ye Ala kɛra a ma filɛla k'a tun bɛ nin fɔ. Duwawu wɛrɛw bɛ yen, sigida wɛrɛ aw bɛ na nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Nka ni e tɛ se nin na, i tigɛ jan dɔrɔn, Ala ne sunna e de ye, Ala n ka sun minɛ, Ala nin hami de bɛ ne na, bana bɛ n na, garisɛgɛ ko bɛ n na, n mago bɛ nin jɔyɔrɔ la, Ala a nɔgɔya n ye, n y'i ta kɛ Ala, o kumana fɛ n ta kɛ. Sun ye Ala ta ye, Ala yɛrɛ ko ten, sawmu li, sun ye ne Ala ta ye, wa a bɛ kɛ ne de ye, wa ne de b'a sara. O kumana fɛ Ala n y'i ta kɛ, ɔ Ala n yɛrɛ mago bɛ nin na, o dilan n ye. I y'a dɔn o dilan ka di kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i ye faama ta kɛ, a ka ca la faama b'i ta kɛ. Ɔ jango faamaw ka faama n'o ye dabama ye, n'i y'ale ta kɛ, a ka ca la a b'i ta kɛ dɛ. O kumana fɛ Ala kɛ an bila ka Ala ta kɛ kɛcogo ɲuman na, ka tila k'a kɛ baara minɛlen ye, an yɛrɛ magow bɛ min na, Ala k'o fana latigɛ k'olu k'an ye wasa kɔnɔna na. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la, ka foli la kumaba di an nunjuru samabaga ma, ani sababu ɲuman, ani an fa Seyid Sharif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen, k'an filɛbaga jama fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu tun sɔgɔlen don an na. Ala ka sigida wɛrɛ yira an na. Wa shukran lakum fi amanillah. Ramadan.